Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malowɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛ ka fili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la situma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 5 na mɛ kalo dɔ bi y'o tile 29 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo min n'o ye furanjɛla kalo ye o bi y'o tile 21 ye san kalo 11 na dɔ yira san 1445 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ yɔrɔso marabolo kɔnɛ na Mao ka taa se Kome a yɛrɛ k'a fɔ ko dugu maa dɔw k'olu kɔni kɛra ɲɔgɔn na dugukolo ko mankan sababu la o kɛra so maa kelen ni tora ka maa saba ni k'olu jɔngin kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo safokaw fɛ yen Mali jamanatigi Kolonɛli Asimi Goyita ale taara i ka dɔn k'a fɔ kuranko yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na ka taa yɔrɔba dɔ n'i y'a sɔrɔ ni ka t'o baaraw sigili sen kan ka t'o baaraw bila sen kan safokaw fɛ yen ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ lakanabaliya sababu la boni kana duwazan yɔrɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko bonikaw bilama gɛlɛya kɔni b'olu kan olu bɔra ni ka taama kɛ k'u ka dusuma ka taa yira o ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi M5RFP ni farafaraliw kɔni n'o bolo dalen bɛ o kɔnɔ kabini sangajan a yɛrɛ k'a fɔ ko bi ye fanga ɲɛma yɛrɛ kuntilenna ye ale ka maa dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o minɛnen bɛ nin waati na o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kapu an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔndan min n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw bɔra ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ ntɛnɛndon o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara Lansana Balɔkɛla denkɛ Fabulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ yɔrɔso marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ wele ko Mao a yirala k'a fɔ ko Mao ka dɔw a na kɛ ka dɔ k'a fɔ foroko mankan o tɛmɛna ka dɔ k'a fɔ ni Kome ka dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dugukoloko mankan ya sababu ye k'u kɔni tora ɲɔgɔn na an b'a lɔn k'a fɔ dugukoloko senfɛ fo ka taa kɛ du fila bonyanko kelen o ye Maokaw ye kelen ye Komekaw ye ko Komeka ninnu k'olu kɔni na ko maa saba bonyanko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔngina a ko senfɛ wa ko kelen yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ mɛ min ka dɔn k'a fɔ Maoka ye cɛ min n'ale bɛ wele ko Zotere ko ale kɔni kasarala nin na nin wulikajɔ in senfɛ k'o sɔrɔ kɛ u ye tuɲɔgɔnna kɛ u taara ka taa labitani ko Zotere kɔni n'i y'a sɔrɔ o ye Maoka ye k'ale kɔni n'i tora a ko senfɛ maa caman ka fɔ la bi fɛn min ye dugukoloko mankan ye yɔrɔ ni yɔrɔ olu bɛ kɛ gɛlɛya fɛrɛ bala ile ka se ka tigɛ bi an b'a dɔn k'a fɔ dugukolow ale nɔfɛ mankan o man nɔgɔ kosɛbɛ sigidalama dɔw ka fɔ la ko wulikajɔ ka se ka kɛ an bɛ don min na bi ka fusira nin danna n'o tɛ k'i ka dugukoloko mankan sanga ni waati bɛɛ ko a bɛ kɛ gɛlɛya maaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn kɛra fɔ bɛn ni kelenya ye yarabi ala k'o sabati ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra ye kunungo safokaw fɛ Mali jamanatigi Kolonɛli Asimi Goyita ale taara kuranko cakɛda min sanakɔrɔba ta kɔfɛ k'a kunda safota kan ka t'o bila sen kan kunungo o baaraw senfɛ ko miliyari caman baden de bɛna don an na wa yɔrɔ in a bɛna kɛ yɔrɔ min n'a sɔrɔ n'a bɛna kuranko yɛrɛ gɛlɛya ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na baara ninnu daminɛnen kɔfɛ Mali jamanatigi Kolonɛli Asimi Goyita ye kuma min fɔ kɛnɛ kan kunungo o filɛ an ye baara mun daminɛ an y'a kunfɔlɔ daminɛ sanakɔrɔba bi n'an bɛ safo yan o hukumu kelen de la n'o ye ka jamanadenw ka lafiya an'u ka laɲini sabati kuranko gɛlɛya la bɛɛ b'a dɔn san kuran a tɛ taa gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi bi in na a ye maliyɛn bɛɛ degun n'i ko fana kuran i ko yiriwali i ko kɛnɛya i ko lakana o de hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ min b'a to o laɲiniw bɛ sabati cogo min na maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ don nataw la kalo nataw la kuranko hukumu kɔnɔna la o de y'a to jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati jamana fɛn fɛn bolo an bɛ taa ɲini olu bolo ani yirisukun dɔ bi ani siniwaw don nataw fana la yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ na ni baara kelen ninnu o bɛna taa kɛ min b'a to hali bi jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ an bɛ foli bila an terilakaw siniwaw la n'olu ka jɛɲɔgɔnya de y'a to an se ka nin baara in kɛ bi an n'u ka hakilinata bɛɛ kelen jamana maracogo la n'u ye an ka yɛrɛma wɛrɛ yan bɛɛ ko bato n'u ye an ka jamanadenw ka sɔrɔ fɛn o bɛɛ ka sabati ani kana da don jamanaw ka dugu kɔnɔ kumaw la hali bi an bɛ foli bila jamanadenw na olu minnu ka wulikajɔ ye a to gouvernement se ka nin baara in bɛ kɛ bi jamanadenw ka ni soja n'u yɛrɛ jɛ tuma bɛɛ a bɛ mɔgɔ jɔrɔ a tɛ k'a fɔ k'an tɛ sojaw kɔrɔ mɛ n'u ye kunna jɛ i b'a ye u ka ajuw bɛ yen o aju o de o siran an bɛ siranw la mun b'a to an bɛ wulikajɔ kɛ o kana nimisa
u ka wuli ka jɔ la jamana ye sabula da kan an de bɛ kungo tɔgɔ la an de bɛ baara k'u tɔgɔ la donc a ka kan bi an fana ka wuli ka jɔ u bɛ nisɔndiya min kɛ u fana ko nimisi wasa sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ Ala de bɛ se ko bɛɛ la mun b'a to u ka wuli ka jɔ an'u ka faso kanu an'u ye degun min kɛ jamana ye o kana kɛ fu ye mɔgɔ si bolo. Ni tun ye Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ni tun y'ale ka kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala baara min n'o sigilen bɛ sen kan kuranko bɛ se ka yakubaya cogo min na n'o yakubaya Ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye bonikaw an b'a dɔn k'a fɔ olu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya kɛlen b'olu ka sababu ye gɛlɛya kɔni n'a b'olu da la kosɛbɛ n'o dɔw sigilen bɛ duwazan yɛrɛ bi ka sɔrɔ kɛ gɛlɛya sababu ye u ye wulikajɔba kɛ ni ka taama kɛ taama in kun tɛ dɛ k'u ŋaniya yira jamana ɲɛmaaw la k'a yira k'a fɔ gɛlɛyaba de b'olu da la o senfɛ min ye taamaden dɔ n'o ye Amadu ye taama in kun ye fɛn min ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amadu vraiment bonikaw bɔra bi parce que a mɛnna sisan baloko dɛsɛ de bɛ an ka dugu la hali ni wari b'i bolo i tɛ se ka foyi de san nafa foyi de tɛ wari la an ka dugu kɔnɔ malo tɛ yen ɲɔ tɛ yen foyi tɛ yen population sɛgɛnna parce que balo de tɛ yen donc u sɛgɛnna u bɛ fɛ ka bɔ Boni ka na Douanza yan donc sira ni fana ma nɔgɔ ni nɔgɔ ye mɔgɔ caman faga mɔgɔ caman sara min nɔgɔ kama donc an fana an tɛ se ka sigi ten n'an ma foyi kɛ a man ɲi donc an fana an wulila an ko an bɛna marche kɛ ka message lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka hinɛ an na ka acte dɔ kɛ mun bɛ se ka vie sauver mɔgɔw sɛgɛnna u bɛ ka déplacer dɔrɔn don o don mɔgɔ caman de bɛ bɔ Boni ka déplacer Boni bɛ ɲini ka vider bon sisan Douanza yan fana depuis an nana yan fana gɛlɛya de bɛ yen an ye an ka fɛn bɛɛ de bila ka na yan baara foyi tɛ yen fo an ka marche kɛ ka ɲɛsin jamana mɔgɔw ma ka an ka dɛmɛni lase an ka village ma an sɛgɛnnen don an bɛ fɛ u ka hinɛ an na ka fɛn dɔ kɔni kɛ hakililaka mun bɛ n bolo ka lase jamana ɲɛmɔgɔ ma a ka hinɛ an na k'a lajɛ an ka mɔgɔw sɛgɛnnen don ka solution dɔ ɲini ka balo ka bila ka taa an ka yɔrɔ la baloko dɛsɛ de bɛ yen vraiment jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲini ka solution dɔ ɲini ka jamana ka balo escorter ka taa an ka yɔrɔ la ONG mɔgɔw fana vraiment an mɔgɔw b'u ka dɛmɛ u ka na an dɛmɛ an sɛgɛnnen don Douanza yan fana Boni kuma kɔni tɛ ne ka kuma laban ye k'a fɔ an ka dugumɔgɔw ka hakili sigi hali sisan an bɛ ka solution ɲini an bɛ ka boliboli kɛ pour que solution ka sɔrɔ fɛn mun ka d'an ye Boni sira in yɛrɛ ka dayɛlɛ RN16 bɛɛ ka dayɛlɛ ka daminɛ Douanza yan fo ka taa fo Gao parce que ni RN16 yɛrɛ ma fonctionner dɔrɔn foyi tɛ se ka nɔgɔya an ka na ye RN16 yɛrɛ ka débloquer sira ni ka fonctionner ka taa o de ka d'an ye. Ni tun ye Amadu ni tun y'ale kan ye Bonika do minnu bɛ Douanza bi taama tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bɛɛ ni sugu nɔfɛ o tɛ min ye ka yira jamana ɲɛmaaw la ko gɛlɛyaba b'u kan fɛɛrɛ ka kɛ siraw ka se ka dayɛlɛ k'u sɔrɔ kɛ gɛlɛya kɔni u bɛna ɲini k'olu kɔni k'u sosuwa yɔrɔ la yen an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala nɔgɔya u bɛ bɔ fɛn o fɛn Ala ka n'a ye jamana in ka basigi n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Masinakaw fɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya kɔni u bɛ Masina marabolo kɔnɔ na o gɛlɛya kɛra so ye maa dɔ wolowula ka b'u sigiyɔrɔw la san joli joli o min kɛra mai kalo minɛn fila kɔnɔ o tile 20 an ka jamana minisiri bɛ ka baara ɲɛsin kɛnɛya ko ni bunadamadenya dɛmɛ yɛrɛ sabatili ma ale taara ni ka taa dɛmɛba di Masina marabolo kɔnɔ na o dɛmɛ min dira k'o kɔni kɛra mankan caman fana ye minnu b'a la minnu t'a la bɛɛ lajɛlen ko ne n'a ka kan o kɔni kɛra so ye ko gɛlɛya dɔw yɛrɛ la ko fɔ dɔw kɔni bolo kurula ɲɔgɔn fɛ yaasa ka nin bɛrɛ presque di a ma min y'an ka kunnafoni ɲini n'a ye Masinakaw fɛ nin waati na b'an bolo nɛgɛ ka i tɔgɔ ni jamu ni jɛnɛ ka bɔ mini. Ne ye Seku Tarawele ka bɔ Kemasina n ka baara ye kunnafoni di bɔlɔlɔ sira fɛ n bɛ baara kɛ Kemasina TV la. Seku Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ ko dɔgɔfurajɛ tɛmɛnen na minisiri n'a ka jamakulu taara dɛmɛba min kɛ n'o kɛra Masina dugu kɔnɔna na dɛsɛbaatɔw ye k'o tilani ko la ko gɛlɛya dɔw donn'o na a ko kɛra cogo di. Ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna mai kalo tile 20 yɛrɛ ma minisiri min bɛ yen nɔ n'ale ka ca ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ka taa se balokow ma ninnu dɛmɛba jɛkulu olu kɔni sera an fɛ yan Masina kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u bɔ u sigiyɔrɔ la n'u bɛ an fɛ yan Masina ka se ka na dɛmɛ kɔni ta ka kɛ u ye fo ka taa se maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen nɔ n'u ni dɛmɛ ka kan o tilanu senfɛ gɛlɛyabaw donna ko kɔnɔna na a mankanw n'a samasamaniw cayala ka d'a kan dɛmɛ min bɛ yen nɔ ni a kan ka di ɲɔgɔn faamuyabaliyaw nana ko kɔnɔna na a kɛra déplacé dɔw kɔnɔ k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'o yira kɛnɛ kan olu kan ka dɔɔni sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o bɔra kabini minisiri nana don min na maître de cérémonie mun kun bɛ yen ni ale bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira maaw la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna dɔɔni sɔrɔ fɛn in na k'a fɔ hali nɔnɔ minnu bɛ yen n'o bɛ kɛnɛ kan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛna minɛn ninnu sɔrɔ o de kɛra kuma ye kuma min bɛ yen n'o kɛra gɛlɛya don développement social mɔgɔw ka baara kɔnɔna na minɛn minnu kun bɛ yen partenaires de nana n'o ye n'an b'a fɔ o ma ko dɛmɛba jɛkulu ka
taa se Mali yɛrɛ gouvernement ma bɛɛ de nana ni dɔndɔni jama hakɛ min bɛ yen nɔ n'o o tilani kun kan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ minɛn dɔw nana olu t'u labɔ u y'a jate minɛ de maa min ni mun ka kan o ta k'o di o ma déplacé dɔw bɛ an fɛ yan olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka tɛmɛ déplacé dɔw fana bɛ yan olu ma hali miskara jarati sɔrɔ maa min ye dɛmɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ani maa min ma fɛn sɔrɔ olu fana ka niyɔrɔ tɛ se ka kɛ kelen ye gɛlɛyaw nana o cogo la parce que maa minnu ma caman sɔrɔ a kɛra olu kɔnɔna na k'a fɔ i n'a fɔ développement social baarakɛlaw de b'a la ka a jɛw la k'a ta u yɛrɛ k'a sɔrɔ o tɛ olu delila ka dɛmɛ dɔ sɔrɔ ka ban dɔw bɛ yen nɔ olu ma foyi sɔrɔ il faut que dɛmɛ ka d'olu ma olu fana bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogoya min na gɛlɛya filanan fana kɛra mun ye Masina dugu kɔnɔna fana na maa dɔw bɛ yen nɔ n'o ye Masina duguden dɔ ye olu fana taara ka t'u sen don nin ko in na ko fɔ dɛmɛ ka ta ka di olu ma alors que dɛmɛ ma lawuli olu fana kama o fana kɛra gɛlɛyaba ye développement social baarakɛlaw ye gɛlɛya min fana sɔrɔ nin baara in tilani senfɛ kuma caman kɔni fɔr'u ma kumakan jugu la minnu ka girin kosɛbɛ nka n da b'a la k'a fɔ faso baarakɛlaw don sabula ka d'a kan n'i bilala faso baarakɛla a bɛ f'i ma wa a bɛ k'i la fana kuma laban ci dɔ wɛrɛ déplacé u k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ ko in kɔnɔna na maître de cérémonie ale de ye kuma min fɔ o de kɛra filiba ye nin kɔni kɛra ji bɔnnen ka taa nka baaraw kɛra kɛcogoya min na kɔni dan b'a la k'a fɔ nimisi wasaw sɔrɔla la ni tun ye Seku Tarawele bɛlɛle kama LB Masina TV o ɲɛma dɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ bɛn ni kelenya yarabi ala k'o sabati fɛn min kɛra k'a fɔ dɛmɛ ye tiɲɛ don fɛn min dabɔlen don a kama ko ka don la tɛmɛ nka o kana kɛ so ye ni ka tila ka gɛlɛya se an ma an ka hakili t'o la ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye CAP baaraw olu sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ denen don o sen fɛ wulikɛjɔw kɛra Mali fantan ni balɛri fɛ a maa ye da jumɛn ye min ye ministre min don ka baara ɲɛsin bɛ kalanko ma ale taara ni ka taa baaraw bilali sen kan ka to ka Bamakɔ Banumaya fɛla fɛ Esika la o sen fɛ ministre kɛlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ n'a donnen ye faso drapeau o yɛlɛla o bɛɛ kɔfɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 enveloppe fɔlɔ o dafara la ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ directeur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na directeur examen dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na kɛnɛ kan ye Esika la n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka Mamadu Keyita la ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ a bɛ tile 15 tile 20 bɔ an tilala nin baara bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn ka se yɔrɔ min na o bɛɛ sera se yɔrɔ la min k'a ka baara min kɛ olu bɛɛ dɔnnen don min k'a ka kɛ baara ɲɛmɔgɔ ye yɔrɔ la olu bɛɛ fɛnɛ dɔnnen don n'i ye Mali bɛɛ ta bi candidat faralen ɲɔgɔn kan o ye mɔgɔ 22 ani maa 94 u tilalen bɛ kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ kulu fɔlɔ an b'a fɔ o ma ko tertiaire olu ye mɔgɔw ye minnu bɛ banki kalanw kɛ minnu bɛ bureau kɔnɔ kalanw kɛ olu ye mɔgɔ 11 ani mɔgɔ 331 kulu filanan an b'a fɔ o ma ko industrie minnu bɛ bololabaaraw kɛ i b'a fɔ maçonnerie i b'a fɔ kondilaw i b'a fɔ pâtisserie olu ye mɔgɔ 10 ani 700 ani 63 ye u bɛɛ lajɛlen min ka baara kɛ yɔrɔ 100 ani 44 la an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye directeur d'examen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mamadu Keyita min ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan kalanden dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kapu kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu ye ɲɔgɔn danbaw ye a ko kɔnɔ na o maa dɔw ko in bɛ cogo dɔ olu b'u ka sira di an k'u lamɛn. n bɛ ka dessin bâtiment de kɛ an bɛ ka sision min kɛ a ka fisa a taabolo ka ɲi n dala i yɛrɛ la an ma nin sɔrɔ a la. ala k'an bɛɛ pasi an ka kɛ k'a ɲɛ bɛɛ ka pasi. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye kalanden dɔw kan ye ministre min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ duguma kalanko yɛrɛ ma ka na duguma kalanko yɛrɛ ma an b'a lɔn k'a fɔ ka na camancɛ kalanko la o ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ docteur Amadu Sisa Wane ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ u filɛ. an nana denmisɛnninw kandidaw de k'a f'u ye k'an b'u kɛrɛfɛ an jigi dalen b'u kan u ka examen de don u ye mun kalan kilasi kɔnɔ o ɲininkali de bɛ na u kana siran u kana panike examen an b'a ɲini ala fɛ a ka ɲa kandidaw bolo a ka ɲa autoritew bolo. ni tun ye kalanko ministre kan ye a fɔra cogo min na kuma tɛ dɔ dɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu b'a ɲɔgɔn dan na yarabi ala fɛn min da ka di Mali la ko kɔnɛ na ala k'o sabati yarabi ala ka u bɛ jɔnjɔn min nɔfɛ ala k'o sɔrɔli ni k'a nɔgɔya n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ mani ɲɔgɔn mɛ si ma labɔli kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ sirakɔrɔ nɛgɛtana yan kɛrɛnkɛrɛnnena min ye ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔ ye énergie kɔfɛ ko wulikɛjɔ kɛ ka dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen yɔrɔ min bɛ yen kabini a tigiw y'a san kabini 2010 kɔnɔna na o min sanna dɛ wulikɛjɔ kɛbaa dɔ san caman ne ka tila k'a jɔ ka yɛlɛma na ko dɔ de n'a m'i jɔ bibi na ni sɛbɛnfura ye ko musolaka don k'o y'ale ta ye wa yɔrɔ yɛrɛ a fɔra ko zona reporter de don n'o kɔrɔ ye jamana ta don o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ka titre b'a kan o titre min b'a kan dɛ dɔ tilalen bɛ ka na titre wɛrɛ bɔ a kan titre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o titre yɛrɛ n'o bɔlen bɛ jamana ka titre kan ka tila k'a fɔ maa minnu bɛ yen
k'u ka wuli ka bɔ ale ka yɔrɔ la ko nin kelen bɛ kabako ye bi wa min yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ i ka dɔn min yɛrɛ ala dabalibanko ye Sanakɔrɔba de b'ale ka papier sanfɛla la wa i ka dɔn yan bɛ Kalabankɔrɔ fɛ yɔrɔ in bɛ Kalabankɔrɔ fɛ o kɔni dabalibanko ye min kɛra ka fɔ maa dɔw ye olu wulila kɛra ni ka se ka kunnafoniyaw ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ a maa dɔ bɛ yen min bɛ bi gɛlɛya in nana cogo di ani ko in bɛ cogo jumɛn de la a maa dɔ b'a sira dama i tɔgɔ ni jamu ye jɔnni ne tɔgɔ Mahamadu Jawara n sigilen don Sarakoro Negetala énergie kɔfɛ ani ɔkɔliso Mafa Maja ko gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan a ka sigiyɔrɔ la an ye yɔrɔ in san Kalabankɔrɔ de b'o la depuis 2010 wagati min na mɔgɔ caman yɛlɛmana i ka du kɔnɔ muso dɔ de nana 2024 in na sisan ko ale ka yɔrɔ de yɔrɔ ninnu bɛɛ an wele tribunal la ko yɔrɔ ninnu bɛɛ ale ta ye aw yɔrɔ in sɔrɔ cogo di papier jumɛn b'a la aw bolo an ye papier ninnu sɔrɔ Kalabankɔrɔ préfecture de la wagati dɔ kɛra n'an b'a kalama 2020 wagati an ye kibaruya dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko yɔrɔ zone aéroportière ko 2021 ne yɛrɛ taara Kalabankɔrɔ senfɛ ka taa réquisition kɛ yɔrɔ ninnu na réquisition yɛrɛ sanfɛ sɛbɛnnen don ko zone aéroportière dossier numéro 81 70 DRK zone aéroportière n'o ye jamana ta ye ne ma se ka mun faamu yɔrɔ bɛ se ka kɛ jamana ta ye mɔgɔ kelen bɛ se ka n'i jɔ o titiri bɔ jamana titiri sanfɛ o y'ale ta ye papier fila bɛ se ka kɛ yɔrɔ la cogo di et puis mɔgɔ gansan wɛrɛ de bɛ na ka papier bɔ jamana ka titiri sanfɛ ni jamana ma wuli k'i jɔ nin ko la futinɛ wɛrɛ de bɛ na wuli an yɛrɛ dun fɛ jamana in kɔnɔna la nin ko ninnu kan ka ban de quoi surtout n'an b'a la ko Mali kura ne fɔra Mali kura kɔni hakili la nin ko ninnu kan ka ban ten sa anw kelen ka tɔrɔgɔtɔrɔgɔ kɛ k'an ka fantawariniw fara ɲɔgɔn kan k'an bɛna ka yɔrɔ jɔ k'an sigi o kɔnɔ jamana de bɛ se ka yɔrɔ in minɛ an na an bɛ se ka jɛ n'o ye mais mɔgɔ gansan wɛrɛ ale t'a ni jamanadenya cɛ an y'a kunnafoniya sɔrɔ muso in k'a tun sigilen don Faransi mais nale mun kɛlen filɛ nin ye sisan nɔ a ye issue dɔ saisi issue nana a ye papier di mɔgɔ damadɔni de ma ko mɔgɔ 4 ɲɔgɔn na ne hakili la jamana sariya yɛrɛ kɔnɔ issue kan ka papier di mɔgɔ sigilen don yɔrɔ in na issue kan ka papier di bɛɛ de ma kelen kelen n'o de kɛra sisan nɔ mɔgɔ bɛ se ka wele tribunal mais kana mɔgɔ damadɔni ta olu cité dɔrɔn ka sɔrɔ k'a sɛbɛn ko o a n'a tɔ tɔgɔ t'u la sariya yɛrɛ la o tɛ sariya o ye sariya sɔsɔ ye fɔlɔ tuma caman a ko ninnu de bɛ kɛ mɔgɔ damadɔni bɛ cité i bɛ bari min na dɔrɔn k'u nana machine jɔ i ka so la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama papier ma d'i ma foyi ma d'i ma mɔgɔ minnu bɛ nin ko ninnu kɛ ka nin k'u ka wari sɔrɔ sira ye ka fu sira dan na n'u y'a dabali ban titre in ye titre provisoire de titre provisoire min fana don Tabakoro de bɛ titre provisoire in kan et puis Sanakɔrɔba commune de don anw dun anw ye Kalabankɔrɔ commune de ye o de y'an dabali ban fana ko in na ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka bɔ ni papier yɔrɔ wɛrɛ la ka na yɔrɔ wɛrɛ kɛlɛ kɛ n'o ye et puis titre provisoire yɛrɛ o bɛ se ka bɔ titre définitif kan cogo di fana an bɛ ka ɲininkali kɛ an tɛ ka nin jaabi de sɔrɔ parce que an yɛrɛ dabali banna k'a fɔ jamana yɛrɛ la papier façon bɛɛ bɛ se ka fɛngɛ ka kɛlɛ dɔ kɛ n'a ye an tɛ caman don dugukolo foncier ko la mais ne hakili la jamana in na terrain o terrain i bɛ taa sɔrɔ coordonnées GPS de b'a la o coordonnées GPS dun ye komi dugukolo empreinte digitale de dugukolo si tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ dugukolo si ye o kɔnɔna la ale ka yɔrɔ mun n'a bɛ k'a fɔ ko Sanakɔrɔba commune rurale de i bɛ taa sɔrɔ o coordonnées GPS ni an ka yɔrɔ coordonnées GPS tɛ se ka kɛ kelen et puis jamana yɛrɛ tɛ se k'i tu yɛrɛ ma fiyewu k'a fɔ k'i bɛ taa titre provisoire bɔ titre définitif sanfɛ titre provisoire mun yɛrɛ b'ale bolo a date ye 2006 de bon 2006 dun y'a sɔrɔ zone aéroportière titre global bɛ yen nɔ o ka kɔrɔ n'a ta ye an yɛrɛ t'a dɔn nin ko ninnu bɛ se ka kɛ tuguni jamana in kɔnɔ an tun fɛ nin ko ninnu ye passé de nin ko ninnu tɛna sigi ka kɛ jamana in kɔnɔ mais an ɲɛ b'a la nin ko ninnu de bɛ ka waleya tuguni ka juguya an dabali bannen don ni jamana bɛ wuli k'i jɔ ka nin ko ninnu kɛlɛ nin ko ninnu de bɛ na ni futinɛ ni fɛn caman ye n'i y'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ wuli ka dankari jamana na u ma bila u ka hakɛ kɔnɔ ni jamana wulila k'i jɔ ka nin ko ninnu kɛlɛ a bɛ na ni basigi ye mɔgɔ minnu bɛ ka u dɛmɛ nin ko la ala ka hakili ɲuman d'u ma ni mɔgɔ nana bi kan a bɛ mun k'i yɛrɛ la i kana sɔn fiye ka mɔgɔ min bɛna k'a bɛna bin mɔgɔ kan i kana sɔn k'o dɛmɛ quoi n bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔ fana ye jamana kan ka wuli k'i jɔ nin ko yɛrɛ de la parce que nin problème de kɛn bɛ ka jamana fa maliyɛnw tɔɲɔnnen don maliyɛnw tɔɔrɔlen don ka sababu kɛ nin ko ninnu de ye tuma dɔ la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka i b'ana dugukolo san i b'a san jamana bolo ni mɔgɔ dɔ bɛna k'ale ta o yɔrɔ ye o tuma fanga bɛ jamana de la wa fanga bɛ mɔgɔ de la ne kɔni hakili la fanga bɛ jamana de la jamana mana bila yɔrɔ min na o de don an bɛ to tiɲɛ de kɔ tiɲɛ de fana bɛ laban an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mamadu Jawara ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ ye dɛ min ye dabalibanko ye n'i y'a sɔrɔ gafew b'a bolo na mun yɛrɛ yira anw na n'i y'olu lajɛ k'a fɔ ko gafe min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ jamana ka titre min bɛ a fɔra cogo min na titre wɛrɛ ka tila ka bɔ o kan wa nin n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ caman na min bɛ fɔ k'a fɔ nin ye karisa jɔ nin ye karisa jalaki an kan dɔw ma nka nin waleya ninnu jate ka boli nka n'o tɛ nin ye dabalibanko ye dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma nka kunkolo ɲimina o mago tɛ ɲɛkili corongo jugu la n'o tɛ a ka gɛlɛn i k'a fɔ papier kelen walima dugukolo kelen papier 5 ni 6 de bɛ bɔ nin na
an bɛ sigi wa si tɛ fantan ka papiye bɔlen dɛ a fɛn o fɛn min b'e bolo kasi min b'o kan i ka sokɔnɔ kasi tɛ ne bolo ta tɛ n ka sokɔnɔ kasi a bɛɛ de ye jamana ka maabilalenw olu de bɛ tila ka nin papiye ninnu bɛɛ bɛ t'i kama kɔrɔta n'i ta ye wa foyi fana ti bɔ a la fana o de kɛmɛ k'a to nin ɲɔgɔnna caman bɛ bi a bɛ ka sira sɔrɔ ni wulu ye sugunɛ kɛ kara kan ni kara ma dɔn fiɲɛ wulila kuma tɛ wulu yɛrɛ ma o de la a ko e ka dɔn a bɛ ka kɛ ka taa fɛ nka fɛn bɛ fɔ an bɛ don min na ko bi ko Mali an bɛ ka kuraya kɔni o bɛ ka fɔ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na baara kuraw de kɛ n'o tɛ Mali tɔgɔ ye kelen wa a waleya e ka dɔn k'a fɔ Mali b'a nɔ na kabini sangajan fɛn min kan ka k'a kɔnɔ o de ye waleya kuraw ye u ka nin sigi sen kan n'o tɛ a dɔ bɛ dɔrɔn ni kumaw ka ca kosɛbɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma k'a bila faamuyali minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye M5 RFP k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama kɔni kabini sangajan ka dɔn k'a fɔ kumaw ka ca ale kɔnɔ na kosɛbɛ kabini faraɲɔgɔn in kɛra jamanakuntigi kɔrɔ k'ale ka fanga kɔni sozoro o baaraw kɔfɛ kumaw cayara kosɛbɛ M5 yɛrɛ kɔnɔ ka tila ka na tilan-tilanniw barika bonya kɔnɔna na min ye jamana premier ministre ye ale bɛ fan min fɛ an b'a lɔn k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ ko min kɔnɔna na tɔnden dɔ o kun minɛna kɔsɛbɛ n'o bɛ kaso la o kɔfɛ jɛkulu yɛrɛ ɲɛma danga dɔ fana n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Bubakari Tarawele la ale yɛrɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati laban na k'ale kuma dɔw fɔ o kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ minɛnen bɛ k'a don bɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o baara minnu kɛra ko jamana premier ministre o ka fɔ la ko jamana premier ministre k'a ni mara min bɛ ka kɛ bi mara ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'i ka dɔn ko gɛlɛyaw bɛ yen olu ma ɲɔgɔn fɔnbaliya k'o bɛ sɔrɔ yen o min kɛra n'i y'a sɔrɔ kɛra so ye ni k'ale minɛ Amadu Aya ale ye ko dɛ maa dɔ ye ale ko nin min yɛrɛ bɛ ka fɔ ale tɛ se k'o faamuya cogo si kelen na Amadu Aya ye kuma min fɔ o filɛ. Jɛkulu min premier ministre kɛrɛfɛ k'a fɔ k'olu de bɔra ka fanga min bɛ yen ko o kɔ kari parce que an y'u ka gafe min kalan k'a fɔ ko référendum ni ma ɲa jamana ka organisation territoriale région ni commune minnu fɛngɛra sisan k'o si ma ɲa dialogue min banna sisan ko dialogue fana a ma ɲa o ko fɛn bɛ kɛ a tɛ ka sara premier ministre la o kɔni y'an dabali ban parce que n'a fɔra ko gouvernement a ɲuman a ka kɛ solidarité n'a ɲɛna gouvernement bɛɛ don n'a tiɲɛna o bɛɛ don k'a fɔ ko karisa de y'a kɛ a ma ɲa parce que a ma bɔ a kalama o kɔni o ye dabali ban don n'i ye ko kɛra e ye premier ministre ye aw bɛ a kɛrɛfɛ surtout que mɔgɔ min y'a gafe signé o bɛ baara kɛ premier ministre kɛrɛfɛ nin ye ko min don a bɛ mɔgɔ dabali ban parce que ne min bɛ ka kuma ne tun bɛ dialogue la an ye dialogue labɛn an kɔni ye premier ministre rencontre a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw an y'u rencontre ka f'u ye aw ka hakilina fana aw k'a sɛbɛn ka ci an ma ani an b'a fɔ ko Mali institution an y'u bɛɛ rencontre aussi que a ka mɔgɔ dama dɔw tun fana tun bɛ dialogue kɔnɔna na dialogue yɛrɛ a dayɛlɛli phase nationale ale de nana ka a dayɛlɛ k'a fɔ ko ni premier ministre t'a kalama ni minnu y'a sɛbɛn an kɔni y'an dabali banna i b'a sɔrɔ u ni premier ministre ɲɔgɔn kalama i b'a sɔrɔ an kɔni fɛn min don an ma se k'a faamu k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka jamana in kɔnɔ ka wuli k'a fɔ bi baara minnu kɛra san dama in na ko baara dɔw bɛ a ma ɲa ko min ɲɛna olu don min ma ɲɛ o ye dɔ wɛrɛ ye an bolo jamana mɔgɔ t'o la jamana mɔgɔ bɛ sisan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina ka kɛ kelen ye pour que an bɛ baara min na an ka baara in kun cɛ hɛrɛ ni badenya la premier ministre ka attitude k'a fɔ a tɛ ka fɛn fɔ o kɔni y'an dabali ban parce que ni ko sugu la soit a b'a kalama n'a b'a kalama o ye ko min don c'est très ko ka gɛlɛn mais n'a t'a kalama fana o kɔrɔ ye min ye ale ni jɛkuluw tɛ ɲɔgɔn kalama o fana bɛ se ka kɛ mais n'a b'a kalama o kɔrɔ ye ko min don a kan ka walasɛmɛ yɛrɛ parce que n'i bɛ kulu kɔnɔ min bɛ ka kɛ n'i ma sɔn i bɛ walasɛmɛ n'i ma sɔn fɛn ma i bɛ démissionner parce que i tɛ se ka to a kɔnɔ ka to ko min bɛ ka kɛ e dun ma sɔn e bɛ a kɔnɔ i bɛ k'a nafa sɔrɔ o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ n'i ma sɔn dɔrɔn i bɛ démissionner de. ni tun ye Amadu Aya ni tun y'ale kan ye ko dem tɔnden don an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn da ka di an ka jamana yarabi la basigi lafiya ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na min ye faraɲɔgɔn dɔ kɛra ministre min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka ko ɲɛnabɔli ma denmisɛnnin maa 100 bɔ ɲɔgɔn k'olu fara ɲɔgɔn kan ka se k'u lakɔgɔ n'o ye formation ba ye fasoden ɲuman yɛrɛ bɛ na cogo di fasoden ɲuman ye mun de ye o baaraw sigira sen kan u fɛ o sen fɛ a fara ɲɔgɔn kan ministre caman tun bɛ kɛnɛ kan min ye Fatumata Seku Diko ye n'ale ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na politiko yɛrɛ o la yakubali ma an ka jamana kɔnɔ ka fasodenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn ɲɛ d'olu ni ɲɔgɔn cɛ o ministre ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Ni waleya in a bɛ taa jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina fɛ parce que u ka laɲini ye min ye ka na ni maliden kura ye maliden kura n'i y'a mɛn Mali d'abord Mali ka sifinw de don ni sifinw tɛ Mali tɛ taa yɔrɔ jan mais ni sifinw fana bɛ yen nɔ n'an ka danbe n'an taabolow n'u t'o dɔn an tɛ taa yɔrɔ jan donc jamana ɲɛmɔgɔw y'o de faamuya ministre fana y'o de faamuya n'a y'o ta. ni tun ye Fatumata Seku Diko ye o kɛnɛ in kan ye ministre wɛrɛ min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga n'a y'a sɔrɔ ale ka baara ɲɛsinnen bɛ
faso yɛlɛmani doni na faso malikurako yɛrɛ ka se ka bila sen kan o ministre ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan i ka sa an ka lamɛn. Ka sifinaw fana jɔ k'u ladilan o de kuma be an da bi an ye malikura hami ta ka sigi ka fɔba kɛ ka hakili bayɛlɛma ka kɛ cadre stratégique de la refondation pour que an ka se ka malikura jɔ mais o tɛ se ka sira sɔrɔ cogoya si la n'an ma ɲɛsin maliden kura ma. Ministri y'o hakili de sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛna kalan bolo da denmisɛnnin kunda. I ka sa Mayiga ni tuɲali ka ye ministre bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye a baara sigili sen kan n'o ministre so yɛrɛ de n'o ministre ale ye an balana k'a fɔ n'o ye Kasim Ibrahim Fɔnba Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ ka sen fɛ o filɛ. An bɛ nin baara mun na yan nɔ ni ekɔliso in ye jamana yɛrɛ ka laɲini de ye mais an ka ministre minnu fana bɛ yan nɔ olu y'an dɛmɛ kosɛbɛ a baara la ani ministre wɛrɛw u y'u ka début document di anw ma u y'u ka mɔgɔw bila anw cɛla walasa u ka se k'an dɛmɛ aw bɛna formation mun suit a ka se k'o kɛ ka ɲɛ mais baara in fana a bɛɛ tɛ département mɔgɔw ye dɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen an ka personne ressources a yɛrɛ ɲɛ bɛ dɔ nana kuma la yan nɔ olu bi jamana ɲɛdɔn kosɛbɛ u b'u ka dɔnniya b'a la minnu y'a bila u ka programme na k'a ka d'u ye u ka se ka na hakili falen-falen kɛ ni aw ye an ka jamana yɛrɛ ye mun ye hadamadenya yɛrɛ ye mun ye an yɛrɛ ka laɲini ye mun ye aw sifu cɛla an ka jamana jɔli kama donc olu fana ko k'u bɛ fɛ ka na u bɛɛ bɛ na kelen kelen. An balana k'a fɔ ni tun ye sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ ministre Kasim Fɔnba ni tuɲali ka ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ wulikajɔ ye bi sifinnakaw ni maa 200 olu ta o kɔfɛ olu ka tila ka kɛ kunnafoni carila ye tuguni ka tila ka sifinnaka tɔw ni ka se k'olu ladɔnniya fasoden ɲuman yɛrɛ mun ni mun de kan ka k'a kɔnɔ o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka faso kanu ni k'a sabati n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ bi bi na diɲɛ sɛgɛnnaani kɔnɔ na don kɛrɛnkɛrɛnlen min sugandira min ye sugunɛbɔnbana yɛrɛ ale kɛlɛli o don kɔni o ɲɛnɛmayara o maa minnu bɛ yen kɛra n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra olu ka bana ye ni ala ye i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni gɛrɛsɛgɛ bana in na sugunɛbɔbana an b'a ladɔn k'a fɔ pɔnsekaw fɛ yen min y'a maa dɔw ye olu ka sira di don in bonya kama an k'o maa dɔw lamɛn. A y'a sɔrɔ ne bɛ san 20 na n ma devoye sɔrɔ bilen u ye papiye de da ne kan ko ne kana y'a daminɛ tangani k'an kana pɔze yan nɔ k'a bɛ furakɛ yan ne nana ne ni n bɛnkɛ ani ntɛnɛmuso olu fatura a mɛnna o ne kelen de bɛ yan n na ko peremiɲɛ ne ni n bɛnkɛ nani min kɛ olu yɛrɛ de y'a wari sara sisan kɔni jamana bɛ ka wari sara ne kɔni nana furakɛli la a tɛ kalo 2 dafalen bɔ fɔlɔ gɛlɛyaba b'an kan dumuni ko ni a fɛnw a bɛɛ b'a la ye ne b'a fɛ u k'an dɛmɛ k'an bɔ nin gɛlɛya la sisan kɔni n bɛ ala tanu k'a barika da an nɔgɔyara. ne ye sen 20 ne ye bana in sɔrɔ nin na a sɔrɔla den wolo sira de den ma kisi ne jiginni ma tile 40 sɔrɔ ne nin na an nalen ya ko opere tɛ se ka kɛ ko fɔ tile 40 ka se an taara fantini dɔ bɛ yan nɔ dugu kɔnɔna na an taara yen nɔ jiginni tile 40 kun ye juma tɛmɛnen ye ko an ka togo fɔ bi lɛnti la k'an ka na yan nɔ ni mɔgɔ banana yanni bana ka na hɛrɛ kɔfɛ e kun b'a fɛ dɛ mɛ n'a banana i b'i kɔfilɛ a la fana hali ni fɛn t'i bolo a masaw de ko aw ka jɛ k'aw ka den furakɛ hali ni fɛn t'i bolo i bɛ da masaw de la a bɛ na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. ni tun y'a maa dɔw kan ye dɔ in b'a yira k'a fɔ fɔlɔ ko ale ta o y'a sɔrɔ ale bɛ san 20 bɔɲɔgɔn bi ale bɛ taa fo san 50 la ale ta gɛlɛya ale sɔrɔ den min nɔfɛ o den yɛrɛ ma bange dɔ in ale y'a yira k'a fɔ a kɛlen k'ale sɔrɔ a cɛ y'a ka bolokɔfɛtɔ fɛn ye nin yɔrɔ in na bi an k'an tuya ne ka nin wele bila ka ɲɛsin maa caman ma an furuɲɔgɔnw n'an bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ bana ni kɛnɛya nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛmaya taabolo ye wa furu nin bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛ maa min fɛ k'a ka kɛnɛ ka tila k'a ye k'o ye bana sɔrɔ dama banajugu dɔw bɛ yen u b'u sɔbɔ o tigi la ten o baara min bɛ yen baara cɛjuguba don bana min y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna bɛ se k'i sɔrɔ walima yɛrɛ ka maa dɔ an ka dugawu kɛ ala k'an kisi maa bɛ dugawu kɛ yɛrɛ k'a fɔ ala k'an kisi bana ma n'o tɛ maa si tɛ taa k'a dan n'a ye masa ramani ja a bɛ minɛ cogo bɛɛ lajɛlen dɔ la o tuma an ka dɔn n'an ye gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ ni nɔgɔya nana an k'o lajɛ o kelen don n'an yɛrɛ ye nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya ma na an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na o y'a hakilila kunba ye nin hukumu kelen kɔnɔ na min ye professeur dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ ka baara ɲɛsin nin baara in yɛrɛ ma o n'o ye dɔgɔtɔrɔba ye Mamadu Lamini Jakite baara in bɛ cogo di ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. muso ka ɲɛgɛnɛbɔnbana a bɛ fɔ min ma ko fistule o ye ni muso minnu ka jiginni gɛlɛyara den bɛ mɛn o kɔnɔ a ma se ka bɔ n'a bɔra bɔtɔ bɛ fɛn bila ɲɛgɛnɛbara la o bɛ kɛ o la ɲɛgɛnɛ bɛ bɔ a nɔfɛ tɛ se ka ɲɛgɛnɛ minɛ tugun donc a bɛ kɛ tin gɛlɛya de fɛ ni muso denmisɛnnin furu la sisan san 13 san 14 san 15 o mana furu sisan
o ka kɔnɔbara sɔrɔ normalement ni muso ye kɔnɔbara sɔrɔ dɔrɔn kan ka peseli ka taa dɔgɔtɔrɔ dɔ fɛ yen ou bien sage-femme dɔ fɛ yen a ka peseli kɛ fo ka se jiginni wagati ma donc an y'a la kɔlɔsi i b'a sɔrɔ a bɛ muso minnu muso denmisɛnnin a kɔnɔbara fɔlɔ et puis muso minnu don i b'a sɔrɔ u ka surun en général a bɛ se ka muso minnu minɛ n'u yera hali ni dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ u ye kɔnɔbara b'u la a bɛ se k'a dɔn déjà yanni jiginni yɛrɛ ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin man tɛ ka jigin a yɛrɛ ma fo césarienne ka k'a la ni o ma kɛ a ka essayer ka jigin a yɛrɛ surtout a bɛ kɛ minnu na olu bɛ jigin u ka so de a kɛlɛli daminɛna bi tɛ a mɛnna kɛlɛli la mɔgɔ caman bɔra a kalama sisan Mali fan bɛɛ mɔgɔw b'a kalama k'a fɔ ko bana in bɛ yen a bɛ furakɛ yɔrɔ min na mɔgɔ caman b'o dɔn sisan an b'a kan an bɛ ka furakɛ en tout cas fɛn fɛn bɛ na a mana kɛ yan ye o a mana kɛ Mali région fɛn fɛn o dɔgɔtɔrɔw bɛ k'u se kɛ État bɛ ka se kɛ ONG bɛ k'u se kɛ pour que ka furakɛli kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi bana in a bɛ se ka ban cogo min na o y'a kunbɛli ye o de y'a to nin journée in yɛrɛ kɛra fɛn fɛn bɛ se ka kɛ pour que bana in kana kɛ bana in taamasiyɛn ye min ye o ye muso a bɛ se ka ɲɛgɛnɛ minɛ tugun ɲɛgɛnɛ bɛ bɔ a nɔfɛ a kunbɛli ye min fɔ ka denmisɛnnin furu n'a ma ɲɛ a furu la n'a ye kɔnɔbara sɔrɔ ka cogo bɛɛ kɛ a kana jigin fewu n'a ma dɔgɔtɔrɔ dɔ ye sage-femme ou bien dɔgɔtɔrɔ dɔ a furakɛli ye opéreli de n'a yera muso min na dɔrɔn centre ka ca dɔ bɛ Bamakɔ yan a bɛ Kayi a bɛ Kulikoro a bɛ Segu a bɛ Sikaso a bɛ Mɔti a bɛ Gawo a bɛ Tɔnbɔkutu bana in bɛ opéré furakɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ la donc ni a yera muso min na o ka cogo bɛɛ kɛ ka na n'a ye o centre ninnu na pour que a ka se ka opéré a bɛ opéré a bɛ kɛnɛya caman opéré la min yɛrɛ bɛ kɛnɛya o de ka ca fistule yɛrɛ wo de don o de sigira ɲɛgɛnɛbara la donc n'o o wo ka bon yala wo fitinin ni wo belebeleba datuguni tɛ se ka kɛ kelen donc o de y'a to dɔw t'a la olu bɛɛ siɲɛ opéreli ko kelen pe a bɛ se ka kɛnɛya dɔw t'a fo opéreli ka caya pour que a ka se ka datugu complètement banabagatɔ min bɛ Mali kɔnɔ komi Mali situation bɛ cogo min a dɔnnen tɛ parce que problème caman bɛ yen qui fait que a tɛ se k'a dɔn san kɔnɔ a bɛ se ka dama min sɔrɔ mais an yɛrɛ ka étude la an ye minnu ye a bɛ se ka kɛ 600 ɲɔgɔn san kɔnɔ a bɛ se k'o ye n'i ye Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka taa o ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu don i bɛ sɔrɔ dɛsɛtɔ mɔgɔw don se wɛrɛ t'u ye parce que n'i y'a ye u tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i bɛ sɔrɔ se t'u ye hali dumuni t'u bolo k'a kɛ donc o de y'a to u b'a fɔ k'u bɛ to so kɔnɔ donc o y'a gɛlɛya dɔ ye sinon n'u sera yan ONG minnu bɛ yen caman bɛ yen minnu b'an dɛmɛ olu de bɛ taa u nɔfɛ d'abord olu bɛ taa a fɔ k'a fɔ bana in ye fɛn min ye mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ bana min bɛ a la bana jugu tɛ a bɛ se k'a kɛnɛya donc a ka janto aw yɛrɛ la aw kana denmisɛnninw furu joona hali n'aw furula a ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o kuma bɛ se ka taa fɔ village la comme ça ni mɔgɔw y'o faamuya a bɛ se ka kɛ a kunbɛli cogo ye mais a bɛ taa fana k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ni bana yera min na furakɛli bɛ yen a bɛ se ka furakɛ fo ka kɛnɛya donc olu bɛɛ a essayer k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ta ka na n'u ye ka na furakɛli kɛyɔrɔ parce que i bɛ sɔrɔ dɔw bɛ se ka na u yɛrɛ mais n'a fɔra ko banabagatɔ kelen ka na sisan o bɛɛ ye gɛlɛya ye bon i bɛ sɔrɔ il faut que mɔgɔ ka fara u kan ka na il faut que u ka se ka transport sɔrɔ ka na n'u nana u ka dumuni ko donc ONG bɛ se k'i occuper olu bɛɛ la k'a fɔ k'u ta ka na n'u ye parce que n'u nana yan sa il faut que u ka jolita k'a kɛ il faut que fura ka san pour que u ka se k'u opérer donc ONG caman de bɛ yen sa minnu b'an dɛmɛ o la i bɛ sɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛɛ na u bɛ furakɛ ka taa dɔrɔmɛ tɛ dɔrɔmɛ sara. ni tun ye docteur Mamadu Lamini Jakite ni tun y'ale kan ye professeur dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya pɔnsekaw fɛ yen sugunɛbana o furakɛli la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an kisi nin bana in kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛra kunnafonidila maa muga muɲango k'olu ta k'u kalan min ye musow ani denmisɛnninw olu ka kunnafoniko yɛrɛ ka se k'o layakubaya lamɛnbagaw ka hakɛ to cɛ ani muso olu ka koɲɛw bɛ ɲɛnabɔ cogo min na ka se ka i ka dɔn k'a fɔ kumasenw d'u da kumasen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ kɛ kumasen porokotelenw ye kumasen minnu bɛ yen n'u b'o fɔ n'a ti kɛ dusukasi ye walima a tɛ dusukun tɔɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ o kalan don o sen fɛ min a baaraw bilala sen kan ɲamakɔrɔ cité des enfants na o kɛnɛ ka ɲi min ye kunnafoniko minisiri ye Banjugu Dante ale tun bɛ kɛnɛ kan ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Nin ye hakilila sɛbɛ de sabu n'i y'a jateminɛ Mali kunnafonidi soba caman bɛ yen an mɔgɔw bi yan a kɛra télé ye a kɛra journaux ye a kɛra arajo ye hali kunnafoni dicogo kura minnu bɛ yen n'o ye bɔlɔlɔsira ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen ka représentant bi yan u sigi k'u ɲɛ walasa ka kalan k'u kunna kalan min b'a to npogotigininw u k'u ka jatew dɔn o jate dɔn hukumu kɔnɔna na olu minnu ye kunnafonidilaw ye u
bɛ se ka kɛ sababuya ye k'a sɔrɔ kuma bɛ fɔ a fɔcogo la a ma kɛ fɛn ye min bɛ se ka mɔgɔ fujunu a kɛ kun tɛ foyi ye fo an ka danbe n'an ka tabiyaw n'an ka laadaw kɔnɔna na denmisɛnninw ka se ka u yɛrɛ dɔn k'u yɛrɛ faamuya k'u ka kɛtaw dɔn u man ka min kɛ k'o fana dɔn ni o dɔnna o de ka fisa ka tɛmɛ u tolen k'u to u yɛrɛ ma fɛnw ka taa bɔ a kɔnɔna na minnu man ɲi olu yɛrɛ ma a man ɲi jamana ma cɛnimusoya kuma a ka gɛlɛn mɛ a kan ka fɔ fɔcogo la fɔyɔrɔ la o de kama minnu n'olu ye kalan kɛ kalan min b'a to u bɛ se k'u ɲɔgɔnnaw bila sira ni hakilila ɲumanw ye tele sira fɛ arajo sira fɛ o ka fisa ka tɛmɛ kuma ka di mɔgɔ ma minnu t'a ɲɛdɔn u ka t'u da don fɛn na ka fɛnw fɛ min t'a dɔ ye minnu ye chance sɔrɔ ka kɛ ni formation in na u k'u gɛlɛya u b'u kunnafoni baara minnu kɛ bi kalan in ka kɛ sababuya ye u bɛna taa min k'u ka arajo so n'u ka tele so n'u ka journaux n'u ka réseaux sociaux sanfɛla la mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ k'u kan ka lamɛn u b'a la ka kuma min fɔ kuma ɲɛnama de don kalansira de don min ka ɲi olu ma a ka ɲi u lamɛnbagaw ma a ka ɲi npogotigininw ma a ka ɲi cɛmisɛnninw ma ni tun ye kunnafonilaw ka soba min don émission la presse ye o ɲɛmaaba Banjugu Dante a fɔra cogo min na kalan min filɛ ka di yarabi ala ka sankɔrɔta ye ka ɲɛsin a waliya kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka tila ka waliya jamana de bɛlɛgɛlen ka bɔ a nu ma n'an bɔra ye an b'a lɔn ka fɔ an bɛ waati minɛ ko sisan hijide kunfɔlɔw olu ye tali daminɛ ka ban Mali kɔnɔna na maa caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnena minnu bɛ hiji ɲinɛta la o dɔw ye sira sɔrɔ dɔw bɛ i ka dɔn ka fɔ hali bi olu kɔni ma sira sɔrɔ fɔlɔ yalima bi hiji yɛrɛ silamɛ ye mun de fɔ hiji la a kan ka kɛ cogo di silamɛ yɛrɛ fɛ silamɛya a ye mun yɛrɛ de kɛrɛnkɛrɛnnena hiji kama Sidiya Kulubali ka bɔ Ŋɔnɛbugu kɛrɛnkɛrɛnnena Masina marabolo kɔnɔna wani na n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ Yirimajɔ Bakarabugu kulu sanfɛla la ne ko Sidiya silamɛ ye mun de fɔ hiji la hiji ye wajibi bileje silamɛden bɛɛ kan n'a sekeri ye kɔnɔhaya ko inna arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko ala kira ni me ci foyi kama fo kina danfɛnw bɛɛ lajɛlen la hinɛ kama ni danfɛn bɛɛ lajɛlen k'i hinɛ kama don hijita wari cayara sa dɛrɛ 5 miliyɔn 6 sene kita hiji 5 miliyɔn 5 e balimakɛ fandankɛ b'i kɛrɛfɛ se t'a ye i bɛ t'o min don 5 miliyɔn 5 la k'i bɛ taa hiji i balimakɛ in filɛ kɔrɔ i balimakɛ in filɛ ka fisa i ma n'o hijira t'a ye sidi y'a diya fɔ panpara kɔnɔ hajɛre don diinɛ ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na de kɔnɔ haji y'o fɔ an ye n'o ye tiɲɛ ye soni k'i 5 miliyɔn 6 miliyɔn 5 ta k'i bɛ taa alikaba munumunu wallahi alikaba munumunu ye jagosa bileje an bɛɛ kan n'a se bɛ maa min ye e hakili la ko e kelen k'i se o tɛ se ye dɛ i balimaw se b'i ta kɔnɔ i sigiɲɔgɔn se b'i ta kɔnɔ se min bɛ e n'o ye 5 miliyɔn 5 ye k'e b'a ta ka taa maga fanda kule sigi mɛn a bɛ min dun a dabara la bi a se t'a ye ala y'a kalifa e min na e k'a dɔn e y'i pan o kunna dɔw yɛrɛ bɛ taa hiji siɲɛ 2 k'a sɔrɔ balimakɛ sigilen don a sira kɔnɔ se t'a ye dabali t'a ye e hiji ta ko sidi y'a ji ko tɛ tiɲɛ tɛ i taara siɲɛ 1 a siɲɛ 2 a siɲɛ 3 o ye yɛrɛ jira baara ji silamɛya nana hinɛ i kama soni k'a siɲɛ 2 n'a siɲɛ 3 kɛ fanda min b'i kɔrɔ wallahi hinɛ na o bara i kɛ b'u ye siɲɛ 100 ye Maka juru b'i balimakɛ kan na u b'a fɛ k'a minɛ e ɲɛ baara i bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa Maka i bɛ taa mun ɲini Maka k'i balimaw to kɔngɔ na i bɛ taa hiji goyi i taara yɛrɛ jiraji kosɔn wa ala mɔgɔ tɛ yɛrɛ jira la maa o maa mɛ se ka taa Maka kana i jigi tigɛ k'a fɔ i bɛ taa Maka dɛ ala kɛra i ta kɛ mɛ i taara siɲɛ 1 siɲɛ 2 i bɛ taa balimakɛ sigi mɛ kɔngɔ b'a la balimakɛ y'a k'i bɔ yen sa sigiɲɔgɔnya bɛ yen diinɛ in kɔnɔ sigiɲɔgɔnya jurubaji ye sigiɲɔgɔnya bɛ yen se t'a ye dabali t'a hali siso t'a fɛ kɛ siya kɔnɔ i mɔgɔ t'o la i t'o jate la ma e ka diinɛ mun diinɛ siya ye i bɛ haba ko n bɛ taa Maka alhaji e ma alhaji y'a ta to an ka ɲɔgɔn cɛ ne diinɛ ye nin ye maa bɛ don diinɛ na wa diinɛ nana hinɛ i kama a y'a to an k'a ɲɛ yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn filɛ i ka fisa maa min ye hinɛ an na t'a dɔn ka siɲɛ f'i ye an bɛ Mali kɔnɔ yɔrɔ min na sisan hiji t'a kan ka nɛmɛ m'a fɔ a k'i ban dɛ gɛlɛya b'i nigi m'o faa adamadenw bɛ yɔrɔ min na bi u b'i nigi tabali ta ala ye hinɛ bɛ den min ma nɛrɛgɛ soni k'i taa hiji e hijira k'i ban kɔfilɛ dɔ sigi mɛ se t'a ye malaba an bɛ foli kɛ maliyɛn cɛman n'a musoman denmisɛn ni baligi bɛɛ lajɛlen Mali bɛ dakun min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ ni tun ye Sidiya Kulubali ni tun y'ale ka ɲɛ ka bɔ Ŋɔnɛbugu kɛrɛnkɛrɛnnena wani na Masina marabolo kɔnɔ n'a sigira Bakarabugu kulu sanfɛla la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka dugawu minɛ jamana in yarabi ala k'a basigi an ka hakili to ɲɔgɔn na yarabi n'o y'a kunba ye diinɛ kɔnɔ na yarabi ala ka hakili to ɲɔgɔn na ne k'a sabati n'an bɔra ye an ye radio min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ n'o ye radio kɔlɔn ye ɲɔnɔnkaw fɛ yen sunkalo u bɛ kuranɛ kalanba dɔ ni ka se ka kuranɛ a tawsiriba bɛ sigi sen kan radio kɔlɔn yɛrɛ sanfɛla la an b'a lɔn k'a fɔ n'a bɛ tɛmɛ radio ka fiɲɛ sira sanfɛla la san o san an b'a lɔn ka tawsiri in kɔfɛ u bɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka se k'a dafa ni ka kuranɛ kalan ka jamana ka se k'a bila basigi minɛ kɔnɔ na ka kuranɛ kalan jamana bɛ se ka basigi cogo min na san o san baara bɛ kɛ ɲinɛta ni ala sɔnna ma sibiri nata in don nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila fo wula fɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 la a bɛ wele bila ɲɔgɔnna lamini bɛlɛlen ma sen fɛ kɛmɛ k'an yɛrɛ wele kɛnɛ ka sen fɛ yarabi dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔ na
mi radio kolon na dɛmɛ baw ye kɛrɛn amsardin maw olu ka wulikɛjɔ ba don ni ka fara kolon ka baara in sen fɛ an bɛ dugawu kɛ mama a bɛna ko sen fɛ dugawu dɔgɔ bɛ k'a kɔnɔ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ a bɛ kɛ radio kolon yɛrɛ a dukɛnɛmaya la ye n'i y'a sɔrɔ bɛ immeuble Amadou Koto o sanfɛla radio kolon b'o sanfɛ a bɛ k'a dalala la an bɛ dugawu kɛ dugawu fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ jamana in basigi kama don ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkanna na o mu danbɛlɛ mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ fɛn min ye Burkina Faso jamana kan sigi ka fɔ min tun bɛ yen nɔ n'a a kɛra tile filale kɔnɔ sibiridenw n'a kɔni kun cɛra ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana kuntigi n'o ye Donatɛmɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaa ye Capitaine Ibrahim Traoré ko ale bɛ se kɔni ka san 5 ɲɔgɔn ko o kɛ fanga la ani n'a jɛra la fɛnɛ ko a bɛ se ka a kanbɔ jamana ɲɛmaaya kalata nɔfɛ ni kɔni kɛra nisɔndiya koba ye Burkina Faso ale jamana kɔni kɔnɔna la o kɔfɛ Côte d'Ivoire jamana kan RHDP ale tɔndenw y'a jira k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara de bɛ kɛ u ka cɛbɔ ye jamana ɲɛmaaya kalata nata la u ka lajɛrɛ yɛrɛ kɛra tɛnɛn don kɛra ɲɔgɔn ye dɔw kɔni ale senfɛ a jirala k'a fɔ ko fanga masurunya maga caman kɔni kelen bɛ ka a kanbɔ nin waati na k'a fɔ k'u bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye nka fɛn min Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ko ale ma fɛn fɛn fɔlɔ ni cɛbɔya ko ye kuma in yɛrɛ ale kɔni na o kɔfɛ Senegali jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye a jirala k'a fɔ ko ale ye tali kɛ kunungo tarata lajɛrɛ dɔw senfɛ fɛn min ye kiriko ale kun kan no o yɛrɛ kɛra ko assise de la justice a jirala k'a fɔ ko a ye laɲini dɔw kɛ ko ka yɛlɛma don fɛn min ye kiriko ale baara dɔw la ko sariyaw b'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn min ye kiriko yɛrɛ ko ale bɛna kɛ CICAD n'o yɛrɛ bɛ kɛ ko centre de conférence Abdou Diouf ko nin kɔni kɛra nisɔndiya koba ye o kɔfɛ Tchad marabagajɛkulu ɲɛmaa kura kɔni ale sigiri ale ka baaraw daminɛ na tɛnɛn don n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Alimaya Alina a jirala k'a fɔ ko ale sugandile ka kɛ marabagajɛkulu ɲɛmaa kura ye a ka marabagajɛkulu tɔw kɔni sigilen sen kan ko maa 27 kɔni ko o don k'olu bɛ marabagajɛkulu in kɔnɔ wa ko maakɔrɔ dɔw fɛnɛ ko olu fɛnɛ caman fɛnɛ bɛ a la o kɔfɛ Ameriki jamana kan ka sanga ni Ameriki jamana ye nin waati in na ko fiɲɛba dɔ kɔni cira n'o o ye sanfɛɲɛ dɔ ye k'a kɛra sababu ye kɔni ka maa dɔw kɔni bɔnɛ u ni na maa caman n'u bɛ taa maa 21 ɲɔgɔn bonyanko la k'a kɛra jamana ale woro don yan fanfɛla fɛ nka nin waati na jamana marabagaw ka fɔ la n'o ye jamana faamaw ye k'olu kɔni ye lasekɛ fɔlɔ k'a jira ko maa 21 don k'ale n'o y'a sɔrɔ ko a ka ca n'u ye nka ko jamana marabagaw kɔni bɔra fɔlɔ k'o fɔ wa ko maa dɔw fɛnɛ kɔni ko olu kɔni joginna nin waati na fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsuru kɔni olu kɔni bɛ senna walasa ka se ka sanfɔɲɛ kɔni ka ale kɔni kunbɛn an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an tɛ umu an ka jamana ka se diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi badabada ni k'o sabati